Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ, walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ, o bɛ bɛn kalo 18 ma. A dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye. Ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara, terrain ale bɛ k'i ta ye. Aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo, terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de don. I b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ. O tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na. Ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa, o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47. Tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi février kalo tile fɔlɔ ye san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la i mana kɛ Mali kɔnɔ walima ka kɛ Mali kɔ kan. Foli belebele b'a an b'o ta ni ka lase aw ma aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ an ka bɔlɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye kunu janvier kalo tile 31 san 2023 an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba o la ni o ye président Modibo Keita ye n'o bɛ Senukaw olu fɛ yen nɔ a ye a terikɛ fo ka taga se a dɔgɔkɛ ma n'o ye Burkina Faso kaw ka ministre ɲɛma n'o ye monsieur Apollinaire Joachim ye a ye ale bisimila. A kɛra an ka gouvernement maba caman olu ɲɛna. Ministre ɲɛma ni o ye Burkina Faso kaw ka ministre o ye ale kɔnɔna kun ye fɛn min anw ka jamana o kɔnɔna la o de ye kana u ka jamana ɲɛma ni o ye Ibrahima Traoré kana u ka cikan ni ka o lase anw ka jamana ɲɛma o ma ni o ye colonel Assimi Goïta ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Burkina Faso kaw ka ministre ɲɛma ale bɛna to anw ka jamana kɔnɔna la fo lɛrɛ 48 o bɔɲɔgɔnko ani an ka ministre bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye a n'o bɛna kuma falen ne ka o kɛ. Fɛn min ye minfɛn ye n'an b'ale wele nazarakan na ko shisha kɔni ale mini n'a feereli o bɛna bali anw ka jamana o kɔnɔna la février kalo tile 15 nata in na a bɛna kɛ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o fɛ hakilila jiginna fɛn min ye cakɛrɔ bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ ɲɛnaminifɛn o kɛlɛli ma ale y'a yira k'a fɔ ko maa o maa ni wagati in tɛmɛnen kɔfɛ ko ɲɛnaminifɛn ni ale yera i bolo ni o ye shisha ye k'a feere walima k'a min i ni ɲangini min ka kan ko o bɛ da i kan. An bɛ taa an sɔngokaw olu fɛ yen nɔ an sɔngo sigida bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko bara a kalanso dɔ bɛ yen nɔ fɛn min ye mugujugu ye o de yera kalanso in kɔnɔna la janvier kalo tile 30 tɛmɛnen san 2023 serebolomaw ka fɔla sa ko maa si nɔ tɛ ni mugujugu ye ale donni ye dugu jukɔrɔ ni karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw olu tɛ kalanso in ale ɲɛma fo ka taga se dugulamaw ma u ye wele lase an ka finitigilakaw ma olu kɔnɔna na ni ka mugujugu in ka ale bɔ dugu jukɔrɔ ka sɔrɔ maa si ma jogi. Tabusire ni ale bɛ compter la sigida la a dugulamaw kɔni y'u ka kɛnɛyaso kura ni o ye SESCOM ye ka a kolomo karili kɛ dɔgɔkun laban ye o kɔnɔna la SESCOM yɛrɛ a musaka bɛ taa i jɔ fo sɛfɛ wari miliyɔn 71 na o tilala tuguni ni ka fura feere yɔrɔ fana kɛ SESCOM ye ale kɔnɔna la dugutigi ale ye nin kuma in ni ka o lase ka tila tuguni ni ka yira k'a fɔ ko nin SESCOM in kɔni ale bɛna kɛ fɛn min ni dugulamaw olu bɛna lafiya kosɛbɛ kɛnɛya tasira o la dugu marabagaw
ulu ye welewele da ni ka o lase dugulamaw ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kana kɛnɛyaso in ale kɔnɔna la ni kana k'i furakɛ walasa denmisɛnnin saya fo ka taga se musow ka jigini o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na kɛnɛyaso in ale dabɔra o de kama k'a lɔdɔniya k'a fɔ ko ni kɛnɛyaso in yɛrɛ kɔni musaka ale bɔra dugulama minnu sigilen bɛ jamana o kɔ kan a bɔra olu denw kunna. Sala Koira Binka ale be dire o lamini na Ameri kɔni ale jasura kunu janvier kalo tile 31 san 2027 a jasura sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 7 o wagati la wagati min na sa a bɛ ka i kunda dire ale dɔgɔ kan k'a to kulun yɛrɛ o kɔnɔna la seere olu y'a yira k'a fɔ ko karogɛlɛn dinɛ tigilamɔgɔw de kɔni kɛra sababu ye ni ka mɛri ka ale jaso nka nin wagati in na kɔni a taa yɔrɔ o ma se ka lakodɔn nka dugulamɔgɔw kɔni bɔra nin kunnafoniya in kalama wagati min na sa a ye hakili wasu ni ka o bila dugulamaw la. An bɛ taa Gawukaw olu fɛ yen nɔ camancɛ kalanso kɔni olu ye kalanni ka o daminɛ janvier kalo tile 30 tɛmɛnen na ka sababuya kɛ u ye tile 5 ni ka o walansɛmɛ kɛ AYM kɔni tun kelen don ka walanw ni ka olu sɛmɛ AYM y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna walansɛmɛ ni ka a kɛ ko kura ni u ka laɲiniw olu ma sabati ka sababuya kɛ ko dugu marabagaw kɔni bɛ ka u ɲɛci olu ka laɲiniw olu caman na u ka fɔla sa ko olu ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ ko o bɛ olu la kalanso o kɔnɔna la ani tuguni kalanden minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka lakɔli karamɔgɔ kalan ni ka o kɛ olu ka musaka tɛ ka di olu ma fo ka taga se u bɛ sigilan min sanfɛ ni ka kalan kɛ o tɛ u bolo o ni a ɲɔgɔnna caman o de kɔni gɛlɛya bɛ olu ka u ka kalanso u kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabaran najɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ yan bolokɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tulo ka o de tun ye kunnafoni an tɛ se k'ale datugu abada ka sɔrɔ tunga lafiya maaw ka kunnafoniya ni o ma da aw tulo kan ni wagati in na e maa min bɛ yen nɔ k'e de bɛ tunga fɛ ko terrain bɛ i bolo i bɛ fɛ ni k'a jɔ k'a kɛ duplex ye tunga lafiya maaw kelen don ka u ka tɔntini ni o ye tɔnkura ye ni ka o dayɛlɛ tɔn in yɛrɛ kɔnɔna la groupe 12 o de b'a kɔnɔna la ni e maa min sen yera tɔn in na sa tirage au sort o de bɛ kɛ ni tirage kɛra wagati min na sa ni kɛra maa fɔlɔ ye kalo 7 o kalo 7 maa kelen ka so tile o bɛ di a ma groupe in kɔnɔna la sa kalo kalo i bɛ euro wari 780 ni ka o de bɔ tɔn ale kɔnɔna la fo ka taga fɔ ko maa 12 bɛɛ lajɛlen y'i ka so tile sɔrɔ ni ka a ban e maa min fana bɛ yen nɔ sa k'a fɔ ko terrain ko de bɛ i la i b'a fɛ ni ka terrain o de san terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ min n'u bɛna jɔ ni ka kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye sifɛ wari 4,100,000 n'i b'a fɛ i sen ka y'o la sa numéro téléphone o bɛna sɛbɛn an ka kunnafoni ale kɛrɛfɛ terrain ninnu bɛɛ lajɛlen ye titre foncier wa 15/20 o de fɛnɛ ye terrain ninnu ye o kuma la sɔngɔ damatɛmɛdiya o de ye tunga lafiya ma olu tɛ terrain n'a ka di ye ka ale sara kalo kalo i bɛ musaka ni ka o bɔ o bɛ bɛn kalo 12 ma ni tilali ka terrain sarali la wagati min na terrain ale bɛ kɛ i ta ye tunga lafiya ma u nana tungarankew olu lafiyali kama o kuma la an ka numéro de téléphone ni ka o ta a kan wele walasa aw bɛ kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ tunga lafiya ma olu ka soko fo ka taa se terrain ko ɲɔgɔn ma aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.